Mama la ngai shari. Aw bismillah akwa sekuni donko baro keneka ni oye Abubakari. Sekuni donko chengu doli bala obeteme faso kanu fe. Bi ama yɛrɛ sɔrɔ Yoroso ni obe Kucala region fɛ ni ale ye miyangaw ka dugu belebele. Bi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kɔnɔna na o ye miyangaw ka lajɛ belebele min bɛ kɛ san o san n'u b'a wele ko semaine nationale de Mamala ni o ye miyangala bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kunbɛba ye. A tako 4 na o bɛ ka kɛ Yoroso yan nɔ. An y'a ŋaniya ka se ka an ka bi seko ni dɔnko cɛnw baro ta ka sɛmɛ o ɲɔgɔn lajɛ in na bawo o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min kan ni u ka fɔlifɛn kɔrɔw ni o ye laadalafɛn kɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ miyangadenw bɛɛ lajɛlen fana bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ ka se ka miyangaya danbe la waleya cogo min na o kɛnɛ dɔ ye semaine nationale de Mamala ye ka ta miyangaw ka balani la ka taa se bɔlɔn ma n'u b'a wele ko Gbogo ni o ye fɔlifɛn dɔ ye fɔ ka taa se lo ma ni o ye masiki dɔ ye ni ale bɛ bɔ Minanba fɔ ka taa se Ganaw fana ka balani ma u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni semaine nationale de Mamala in na fɔ ka taa se ɲɔgɔn ma ni o fana ye fɔli sen dɔ ye ni an ye min découverte kɛ yan ni ale bɛ bɔ Jaramanakaw fɛ yen nɔ. Kosɔn ka yira k'a fɔ bibi na an bɛ Yoroso ka se ka seko ni dɔnko kɛnɛ dɔ ɲanamaya ka se ka ni kura fiyɛ tugun Mali seko ni dɔnko la i n'a fɔ an b'a fɔ an ka jɛmukan tɛmɛnenw kɔnɔ cogo min na seko ni dɔnko Mali ye o dugu belebele o sabati yɔrɔ belebele ye Mali ye donc n'i ko Mamala o ye miyangaw yɛrɛ wele tɔgɔ ye i n'a fɔ u ka kan na i n'a fɔ n'i ko bamananw ma ko bamananw bamanankan yɛrɛ jɛlen na donc miyangaw fana wele tɔgɔ ye Mamala ye san o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛ ka se ka taa nin lajɛ in kɛ dugu kelen na miyanga dugu kelen na min ni miyangaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ kenparana kɔfɛ ɲinanta Ala ye o kunsin Yoroso ma Yoroso tile 4 kɔnɔna na miyangaw bɛna u danbe lawaleya miyangaw bɛna u ka laadalako don bala miyangaw bɛna u ka seko ni dɔnko don bala an ye o caman ye kɛnɛ in kan yan deja i n'a fɔ aw bɛ ka a ye jaw la cogo min na ninnu ye fɔlifɛnw ye mun ni miyangaw ye a don bala ni u matunu miyangaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔn ni u b'a wele ko Gbogo ɲɔgɔ olu ye fɔlifɛnw ye mun ni a sɔrɔ ka gɛlɛn yɔrɔ gɛrɛ la ni miyangala tɛ o de kosɔn bi Yoroso ale bɛ kɛ seko ni dɔnko faba ye anw bɛ se ka a wele cogo min na o de kosɔn an ka nin seko ni dɔnko barow ta ko 13nan Ala ye o bɛn Yoroso ma aw bɛ se ka mun de fɔ semaine nationale de Mamala kan aw bɛ mun dɔn Mamala la aw bɛ mun dɔn miyangala la aw bɛ se ka mun de fɔ miyangala kan ka fara ne ka nin fɔlen ninnu kan fɔlifɛnw fɔ ka taa se laadalakow ma aw bɛ se ka mun gɛrɛ fɔ ka fara nin kan an bɛ foli lase miyanga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ye nin lajɛ ni a diyara i bɛ se ka dɔ gɛrɛ fara a kan cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka tata sɔrɔ a la.